e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bienjoué kalo tile 26 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma kunnafoni min aw b'a lajɛ don o don Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni damdala bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye an ka jamana marabolo ɲɛmaw ni ka olu bisimila kunu tɛnɛ juillet kalo tile 25 san 2022 a baara yɛrɛ bɛɛ bɛ kuncɛ bi tarata donya ye o la sa ni sigi ka kuma yɛrɛ kɔni laɲini ye fɛn min o de ye marabolo tigilamaw gɛlɛya min bɛ u ka u sigiyɔrɔ o la u bɛ se ka u da don la cogoya min na fɛn min ye dugulamaw gɛlɛya min bɛ u ka fo ka taa se olu yɛrɛ ma lakanabaliya ta fanfɛla la u bɛn'u da don kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la ni ka o walawala. Ni wagati na samiya kɔni ale donnen don an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ samiya min ni ji caman kɔni bɛ ka na ale la ni wagati na an b'a fɔ ko tare nka a ji kɔni ale tɛ taa tiɲɛni kɔ fɛn min ye météo tigilamaw ye sa olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu sigilen bɛ jidaya fanfɛlaw la bɛɛ ka i torin ka bɔ yen nɔ k'a sababuya kɛ ɲinan san 2022 samiya kɔni ale ji a nali walankata ka bon kosɛbɛ wa a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ni ka tiɲɛni caman ka o don maaw olu kunna ni wagati na. Balofɛnw olu sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ ka taga fɛ don o don an ka sugu kɔnɔnaw olu la an b'a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka sugu kɔnɔnaw ye sa malo tulu sukaro nɔnɔ jaba pomme de terre o n'a ɲɔgɔnna caman dɔ bɛ ka fara olu kan don o don ka taga a fɛ nka an b'a ye k'a fɔ fana dɔ faralen nin fɛn ninnu kan a kun turu tara ni k'a da fɛn min ye seeraw kun kelen don ka ɲangili min taga da anw ka jamana kan ko o de kun don an b'a ye k'a fɔ o ɲangili kɔni wulila a bɛ waati bɔ nka halisa dɔ de bɛ ka fara anw ka balofɛnw kan ka taga a fɛ nin kɔni kelen don gɛlɛyaba ye denbayatigiw olu bolo. Tombouctou olu fɛ yen nɔ sa kunu juillet kalo tile 25 san 2022 fɛn min ye an ka kɛnɛya tigilamaw olu ka san laban ɲɔgɔndan baaraw olu kɔni o daminɛna a maa bɛ t'i jɔ maa 179 na a maa 179 sa a maa 179 na sa muso 110 o de bɛ a la a baaraw yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen daminɛna gɛlɛya ma ye a la fo ka na se bi ma a baara bɛ to sen na fo tile 5 o kɔnɔna la. Bolibana dugu sifinakaw bolibana ale bɛ Masina o lamini na u kɔni juillet kalo tile 23 tɛmɛnin na sa u ye sigana ta ni ka kamalennin 2 ka olu sɛgɛrɛ u y'u dɛrɛ sa ni ka u ta ka t'u di lakana tigilamaw olu ma fɛn min ye sifinakaw ka ɲɛmaa ye sa ale y'a yira k'a fɔ ko nin kamalennin 2 ninnu kɔni de sababu ye sa ka maaw ni k'ulu ja papa ka u to u sigiyɔrɔ la ani ka tila tuguni ka bingani wale ta ka u sɛgɛrɛ bolibana ale ni kolongo n'a lamini na.
sanji ba o de kɔnɔna na Bafulabe kaw olu fe yen nɔ sanji min ni a kɛra sababu ye pɔn min bɛ tɛmɛ Bafulabe ni Usubijaya ni ɲɔgɔn cɛ sa ni ka o pɔn tiɲɛ a kɛra juwe kalo tile 23 Bafulabe maire ale kɔni y'i senfa teliyala ni ka taga kumaso min bɛ yen n'o ka surun a la sa ka taga kuma yen nɔ a y'a laɲini fɛn mun ye bolimafɛn bolilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen sa minnu bɛ bolimafɛn belebelew ni ka olu boli k'olu kɔni ka nin sira kofɔlen ni ka ale to yen fɔlɔ fo ka taa fɔ ko ɲɛ sɔrɔla sira in ale ye dilanni na ani maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɛ bolimafɛn kɔnɔ n'u bɛ balofɛn ni ka o taga Usubijaya ale ni Bafulabe sa ko olu fana k'a lajɛ ni ka bɔ bolimafɛn belebele kɔnɔ k'a kɛ bolimafɛn fitininw ye walasa nin ko in ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la joona. Fɛn min ye sayi dugulama olu kɔni tun kamana gannen don k'a sababuya kɛ samiya doncogo o la samiya ale donna wagati min na sa olu kɔni y'u teliya ni ka u ka dannifɛnw ni ka olu dan teliya la dannifɛnw kɔni danna wagati min na sa sanji kɔni ale nana jɔ sanji jɔlen sa u kɔni ka danfɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen tiɲɛna dugukolo o jukɔrɔ nka an bɛ se k'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ sanji kɔni ale ye nali daminɛ kɛra sababu ye sa ni ka nisɔndiya ka o lase u ma. Lakanabaliya ale kɔni sinsinen don yoroso ana a lamini na kosɛbɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye CMDT ale ɲɛmaa ye sa ale kɔni ka bolimafɛn o jenina kunu tɛnɛ juwe kalo tile 25 san 2022 a kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 11 o wagati nin waleya in kɔni ale kɛra jatu tinge yoro jeko yoro ale be urukela sira o la fo ka taa se tanjo sira o ma juma juwe kalo tile 22 tɛmɛnin sa bolimafɛn bolila min ni a be maaw ta ni ka taa n'u ye dugutaga o la sa o kɔni fana bingani wale tara ka ale fana sɛgɛrɛ o sira o la o don kelen fana na tuguni sa fɛn min ye u ka dɔgɔtɔrɔ ale ka bolimafɛn sa ale kɔni marifa cira a la sa bolimafɛn bolila kɔni ale jogina u y'ale ta teliya ni ka taga n'a ye Kucala lapitani so o la ani bolimafɛn dɔ fana bɛ n'o ye katikati ye u ye o fana jeni bolimafɛn bolila ale kɔni su o de yera kari tɛmɛnen k'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin wagati in na gɛlɛyaba bɛ yorosokaw olu ka lakanabaliya o sira fɛ. Amita kokan kibaru la n'an taara kokan kibaru la an b'an kunda Kɔngokaw ka jamana o kɔnɔna kan Kɔngo dugulamaw olu kɔni bɔra kunun ni ka u ka nisɔngoya ka u yɛrɛ kosɛbɛ k'a fɔ k'u tɛ fɛ ka fugulan bulamatigiw ni ka o ye u ka jamana o kɔnɔna la bilen u kɔni bɔra ni ka yɔrɔ caman ka olu jeni n'o ye kasigi buletigiw ka yɔrɔw ye u y'olu yɔrɔw jeni ka tila tuguni ka u ka fɛn caman ni ka olu taga ni olu ye u ka Kɔngo gouverneur ale kɔni ye nin waleya cɛjugu ye ni ka a kɔn nka dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kasigi bule n'o ye fugulan bulamatigiw ye sa k'u ma ba 14 de bɛ olu ka jamana o kɔnɔna la u nakun ye fɛn min ye o de ye ka se ka lakanabaliya ni ka o kɛlɛ olu ka jamana o kɔnɔna la ani ka bɛn la nati ko nka kabini u bɛ yen nɔ wagati min na fo ka na se bi ma u ma se ka ko ɲɛnama foyi de kɛ olu ka jamana o kɔnɔna la o de to u y'a laɲini ka u gɛn ka bɔ u ka jamana ale kɔnɔ. Kunnafoni datugula nanzaraw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye sa bi juwe kalo tile 26 ale kɔni bɛna wuli ni ka i kunda Afriki jamana olu kɔnɔna kan kɛrɛnkɛrɛnnen sa Kamerunkaw ka jamana o kɔnɔna la min ni a ma kɔnɔnen don olu ka jamana ɲɛmaa ale fɛ ni a n'u ka sifinnakaw kan ka sigi ka kuma o kɔfɛ sa a bɛ i kunda Bɛnɛ kan sini juwe kalo tile 27 kɔfɛ ka sɔrɔ ka i kunda Guinée Bissau kan o kɔfɛ sa ka sɔrɔ ka taa ka jamana o kɔnɔna la juwe kalo tile 28 san 2022. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da o kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungarange olu lafiyali kama terrain de bɛ e bolo i b'a fɛ ka i ka so jɔ i t'a dɔn i b'a jɔ cogoya min na o terrain b'i bolo a mɛnna a ta i k'a di tunga lafiya ma o ma o b'i ka so jɔ damu ani lafiya o kɔnɔna la wa terrain bɛ maa minnu fana bolo sa ni titre foncier de b'i bolo walima permis d'occuper de b'i ka terrain na tunga lafiya ma o bɛ se ka i ka terrain so jɔ ka a di ma i sen don u ka tɔn na n'an ko ma ko pari i ka so jɔ walima ni musaka b'i bolo i b'a ta ka d'u ma u b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a d'i ma ka ladɔnniya k'a fɔ ni tunga lafiya ma ni n'olu jɛra baara la aw ka baara bɛɛ lajɛlen ale bɛ taa notaire de fɛ yen nɔ n'an ko ma ko seere aw bɛ bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ ka sɔrɔ ka baara ni ka o daminɛ fo ka taa baara ale kuncɛ seere a bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma la tunga lafiya ma aw y'u wele walasa aw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ aw ka soko la an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.